siga kelen bɛ cɛ mun na k'a fɔ ko a nɔ ye ni bingani ye ale bɛ sanji 42 la États-Unis jamanaden ani sɔrɔdasikɔrɔ don mun tun bɛ kɛlɛbolo cɛma ka taa san 2007 la ka taa bila san 2015 la États-Unis lakanako minisiriso yɛrɛ b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko cɛ in ka sɔrɔdasiya baara kadara kɔnɔna la ko a tun bɛ Afghanistan ka taa san 2009 na ka taa bila san 2010 na États-Unis lakanako baarada dɔ FBI olu b'a perepere latigɛ fana k'a fɔ k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la wasa ka se k'a dɔn maa minnu ye cɛ in dɛmɛ ka se ka nin bingani kɛ ani ka fara o kan n'o y'a sɔrɔ fana jatigɛwalikulu dɔw sen bɛ nin bingani in na o bingani mun kɛra ka sɔrɔ maaw sewalen bɛ san yɛlɛma seli kadara kɔnɔna la sufɛ genge nɛgɛ kanɲɛ 3 waati cɛ in ye bolimafɛn de boli ka yɛlɛ jamakulu kan ka maaw bana o ni la Nouvelle-Orléans polisiw b'o de lase kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ FBI ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko a ye bingani in kɛ ni bolimafɛn mun yɛrɛ ye ko olu ye diinɛ dansago jɛkulu Daesh ka tamasiyɛn dɔw ye o mɔbili in kɔnɔna la ka fara o kan ko mugujugu 2 yɛrɛ fana tun bɛ o bolimafɛn kelen in kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛma ale y'i kanbɔ ka bingani in kɔn k'a fɔ ko fosi man kan k'a to ni bingani sugu ka kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma welekanw ani sangafo fana bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin États-Unis ma ni bingani in kɔfɛ Pape François chrétien diinɛ ɲɛmaba ale y'a jira k'a fɔ ko a dusu kasilenba don ni bingani in kɔfɛ mun kɛra Nouvelle-Orléans